On a retenu muso demse ani makoroba malikono foka tabla muye maliko kanala mama de beni watina ke sur le menura FM na sobra foli abetani ka obela de segere amana ke dia fon fan ka iralo ka foko asgole makardo madire la nabbe nura FM ko fo bi kononto ani nani tombi murmuru duru amela selike ni watina ka bo jala koroji koymani wordala akadunim ke bela de fe ko sabga muye energy de mali alikum kalamaki de ko ninku o damine aya blakata ka klaka blakana anayro ni bela de fe ame fulita ninka barakala ku usegere kosobe usratikala anyo yirala ka fonna manya ka fuko dugujera ka damine terena fuka ta goshi jumala naga ya ta no tana goshi nura FM sans fe jam kam mesige anko de mako don kibaru ambaraka nyamunum be no le journal si fatrige bawye olibe fatri munga don konala amena sigi ka kuma baba mayele ma oy bamanka na bela jele mesige afame to muna jamana abeta bulu muna ma kuna fonni o ka kusani ma kuna siglinyi so mana nantini bela dagri de la ku sabge wati koni asaba kortala kuma so o kalfale me belebelo ka belebelo bulu mamadu adama maiga na bele de kama ko gafu jama kama du foli obetani ka memna tun kadagantiki ka segere ni watina fo dable ni kola ni watina koni ani songari kosobe ko sabe ka ni musokoroba o binyo ankere fe ni watina amba fa na ko amaiga kosobe obolo ko fasa muin kuma so o kalfale no Muhammad Kulubali ni bele de kama ko fa songomara na kuma so oba ale bulu te flesa ma ko la sigide mu ba en fe ya no de ina arama ya frebe kenen kono la songomara na fokata framuya anga journal sika no de jenaba damele kaba muru abu ko fe jenaba fene abekenen kono la sogomorena naga krafe obe dogono ka ambassadeur bulu yakuba gindo naga krafe obale bulu sogomorena baba adama touré modegen no de yusuf sugoy afene be baron kono la sogomorena fuli be tanika asegere facebook sa obe muye kamalen bien kana bulu mam kamara modde no de brama trawli facebook oba ale bulu kuma bara ma flado sogomorena ne to bakar trawli kanu bako mako beti ani ko reka den sa no de abu safna jaray am ma flade buna kuna fonika abananga mobi kala si o mafu asgerola usratika la maliko no fokata bla maliko kanala albi obsimla akara do manisa fe no de nura fmi awani reduru 76 33 43 03 abu salam alaikum wa alaikum salam bakar trawlan bifu ajarani la me ba jen muso de mesani ma koro befu o sobe fm kan kadu ka fo ina fu ya foto na ali dugujera wuli ka jo adamene na ko sobe no de ka jiman kono don ku puna foni wallahi puna sirde bo ya foto mina kadu ka fo seben kala be min sebe to bukala awo ba ma yele ma to dungana abikati sa adama do an sika famia lisoro ko sobe an da to anan na to manyana ma to ani an lamene ke to wallahi asigo famu kosobe ame dobuke banabato ye na fo makro ame ufuna dobuke kosobe na fo alaka shijan ni kenya di uma ami ka nyinu fo ka sani watu ka dobuke anye kosobe wakar ame korfo afle manyana abu safna jara korfo anyana ati foka temenga ga ambe masa Allah taala tanu sogomare na kosobe ka asebe koro barkada usawke ale de yibira ana ama fenda ma wa fenda tambul kadama ambe masa tanu ka asebe koro barkada ka soro ka seli bilebele ka kirola kutiki ka Muhammadu Rasulullah kishi ani ne machama bale kasoro ka dumbuye baron konala abu safna jara ina fa nya fi na tugumna wati koni asbe ko tara ambe aketunin ke munyi arado partenaire febi amma munum be barake akonala ambe aketunin ko lu febi ngamu arado re anulu to ko ko shele arado mansur alebe katiko fe 90.00 munyi fuli abetani ku segere arado tumarake abu alebe murja no bore arado bawle ani arado ladu ni arado belebele fle buguni fuli betani ku segere arado sama fm abu alebe yanfulla foli be tani ka barakala baladele ku segere arado jitigi fm alebe kolonje ba akada mina sanfe foko na goshi duguma a barakala baladele mefu arado epifani abu alebe kolokani ko bana soro epifani ko sanfe foli be tani ka barakala ku segere abu nambora arado dafina alebe fana ko bana soro dafina sanfe kuli ambata nuku usagare no boray arado jalani alebe kay ko fe ubefu nambora amita tomia arado 1 fm abarakala bela jele kuli be tanuku usagare abu nambora amango shamita sigasu nando nasigasu arado kota fm alebe kuli be lasu uma arado dambe alefena be sigasu bada kuli be taku usagare tukoto uluba nas suro arado baje fm ale sanfé foli be lasu uma arado badenya ale be manaforo ufana be fu arado bengola ale be senu arado sigija foli be lasu abarakala bela dilema arado fm jakura ni wati na ale be nyoro abarakala ufana be fu abu asigi nyongola samuye cheja musa nyare garashi bele do kabako men ko nala foli be tanika asgare amar konta jamuka inte temale ka abada kasela ko nala nanya ale fusa madu trawul ka bamudu abugu dwa bada foli ambata nika afene ka asgare
o bela jelen ko fe mun ye Kajatu Sanogo fo ka na bila Daniel Traoré la ani madame Kone Worikia Kulubali mun y'an sigi ɲɔgɔn ye foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ n'an y'olu fo sa mun ye Vieux Jara mun ye reporter belebele do ka bɔ Nafaji kɔnɔna la mun ye Yɔrɔ Sirifikɛ n'o de Buyi Haidara o kanuba belebele do foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na Abu Safinɛ Jara mun ye an ka tunganakaw sa maliden minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati n'an bɛ badabada foli k'a taa ni k'u fɛnɛ sɛgɛrɛ Daba Adama Ture Faransikaw fɛ yen foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Aramata Dunbiya Faransi badabada foli o bɛ ɲɛsin a ma Ali Jiginɛ nin waati na a bɛ fo Alasani Fofana hali n'o y'a sɔrɔ nin waati na ale bɛ Bamakɔ an b'a fɔ a ɲɛna ko a Fofana kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara hali bi sa mun ye Faransikaw badabada foli an b'a ta ni ka Mamudu Sidibe an b'a fɔ Faransi nin waati in kɔnɔna la n'an y'ale fɔ Faransi Gafure Awa Tunkara a n'a balimamuso Sisi Tunkara foli bila s'u ma Faransi kɔnɔna la Astan Kulubali an ka animatrice belebele do Faransi a fɛnɛ bɛ fo Madame Jakite Safiatou Kamara Zumana Jakite fo ka taa fara mun ye Makan Diko kan Abu Safinɛ Jara ninnu bɛ anw lamɛn Faransi n'an bɔra Faransi Espagne an bɛ taa yen Alimaɲare foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ o Espagne kelen na ye Burama Kulubali an b'a fɛnɛ fo Dramane Keita ale fɛnɛ bɛ Espagne fo bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Nura Dramane Keita an bɛ foli taa ni k'a sɛgɛrɛ Espagne bunakun kan n'an bɔra yen an bɛ taa Italie n'an donna Italie Sori Jalo ale bɛ yen fo ka taa fara mun ye Djibiri Ture kan Ibrahim Traoré ale fɛnɛ bɛ anw lamɛn Italie foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Lamɛrikaw fɛ yen mun ye Amadu Jalo Lada fulakɛ foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na ani Madame Jalo Sumista Sinemaka ka cogo si la Abu Safinɛ Jara an ka kadɔmuso ni layidu kadɔmuso mun n'a y'a fɔ a b'a kɛ an ko ale de ma ko Gafure Awa Gindo ka bɔ New York kɔnɔna la awa an bɛ foli taa ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko ani kangeletigiya k'a ni danaya Abu Safinɛ Jara n'an y'ale fo Ameriki kelen kɔnɔna la Mahamadu Sumunu Madame Sumunu Madame Kone Madu Si Philadelphie Mbali Traoré foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati na l'Amérique Fatim Jawara Damanglen a bɛ Atlanta an bɛ foli taa ni k'a sɛgɛrɛ Alu Sibi a bɛ Amérique Abu Safinɛ Jara badabada foli o bɛ taa ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na Adama Jabira ale bɛ Faransi badabada foli an b'a lase a ma nin waati na mun ye an yɛrɛ tɛnɛmuso ye n'o de tanti VIP ye tanti Ajaratu Traoré ka bɔ nin waati na Kalaban Kulubilen na an tanti an bɛ foli taa ni k'a sɛgɛrɛ ko dugawu k'a surutu Jama Noir Fatim Dakantigi an bɛ foli taa ni k'a fɛnɛ ni k'a sɛgɛrɛ Bintu Keita bɛ fo Abu mun ye Siga Abdou Dambele foli bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Badama MTM a fɛnɛ bɛ fo Mariam Sise ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Mahamudu Sidibe foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Alu Keita Boubacar Dambele ninnu bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an y'o de fɔ sisan ko mun ye Radio Nura FM ye n'Ala sɔnna ma mun ye anw anniversaire n'o bɛ an ka san 2 sɔrɔ n'o b'o manabɔ Abu Safinɛ Jara o jolen kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ni Ala de ye jumadenw kɔni k'o yira an kɛnɛ na juma baaraw bɛ daminɛ u ka sifin dɔn yɔrɔ min filɛ nin n'an ka ma ko Pink Club ale bɛ pétrole mun na sumaya bɛ yen Abu Safinɛ Jara ale ɲinɛ sumaya bɛ yen Bura delila ka mana da ɲɛ la k'a taga ni ko kelen kɛ nin ye a ma ja dɛ Bura taara nin ye a ma ja dɛ a don a ma jara n ko Bura sumaya mun bɛ yan an bɛ taa so wallahi anw nana so Abu Safinɛ Jara nɛgɛ ɲɛ 22 waati n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen King Club dɔ la k'an sɛbɛkɔrɔ tɛnɛ mu n'an bɔra yen o dugusajɛ n'o bɛ bɛn masi kalo tile 12 ma Nura FM yɛrɛ da la yan Abu Safinɛ Jara bala kɛnɛ bɛ sigi a bɛ sigi dɛ Dawuda Dambele fo ka taa fara mun ye Barakɔ Adama kan ne m'a f'i ye ko fɔ ni baladon muso ma sɔrɔ Abu ye dɔnsen man ɲi dɛ samedi don wa n bɛna min f'i ye ni dɔnsen man ɲi n kelen kɛnɛ bɛ bila n kelen ye ni ko k'i bɛ kulusi dɔ sama la i ye kumaba fɔ dɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka sibiri don jira la yarabi a ma kɛ min ye a tɛ kɛ basi ko min o dugusajɛ n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 13 ma mun ye clinique espoir n ba in n'a ka cɛdenw u b'o bolola ayi olu kɔni olu ka ko a ma ban pewu u b'o bolola siramu na ban clinique ka pikiriw ban ka furakisɛw ban hali bulusɛnko a bɛɛ bɛ ban ni senfɛ olu na to ka na ni aspirine ni caman ye dɛ awɔ Abu Safinɛ Jara an n'olu bɛ taa Masaranga sɔ kɛ ta la mun ye Samakebugu dolaci terrain na o dugusajɛ sa mun ye lafiya bɔ o bɛ kɛ mais marisi kalo tile 15 sɔgɔmada fɛ gâteau belebele bɛ tigɛ yan an bɛ su bɛ ka an ja dɔrɔn manchement a bɛ Macky Sall ɲɛna k'olu dɔrɔn bɛ se gâteau tigɛ la abada Moriba an ka Mamadu Adama Mayiga bolo gâteau tigɛ la to bɛ Mamadu yɛrɛ bolo yan o
ka jugu gato vraiment da tigɛ a no boray mun ye awla flafe mun ye 6e arrondissement police la kaw commissaire Umar Damele aka muso fana bolo la ja a show lu na patrouille patrouille bana pe asu comme ni en ko le bi se ka ta fan be olu na nga muso la kaw u bena masala nga shoke tala ka nga blessé de ka ca an ga blessé to de an ga muso blessé ka ca ne mais comment ça aywa ala ka nyaka dama ina mo blessé to de o de kelema ka njoro blessé ka ca e bi mo blessé ni dai to de ne ma blessé ni na wula ala Allah ne ka dama daga to police ka anga gundo donga bla ala ka nyaka dama ala ka nyaka dama Abu Safla Jara munye masikalo klita ani shehi kurane kalam bele bina ke ka sarakati bo ka nyeshi jamana ma ka sarakati bo ka dugo ke ka nyeshi malido ma ka dugo ke arajo nura FM re masha Allah o baro be buluda na la suna do ke ala kan ko palum beira na ya rabia ma sigatala Abu Safla Jara no refina kuna foni koni aka chan sogomada na fuka fuko aka chan anwa ministre de la défense no de Sadio Kamara ni wati na fu ani jalatigi belebele do anga jalatigi bado Abu Safla Jara ubega makroni ubuko dumu ye Moscou o bole ko fe Abu Safla Jara Assimi Koita adimina ay tabalu goshi kanyeshi ministre ma o korfa fene Abu Safla Jara o bien no boray munyanga jamana premier ministre kunu muso boray na fo lara bolo munye boulevard konala Abu Safla Jara kunu muto muso ka doya jamana premier ministre no de Dr Sogal Kokala Maiga ay tashi black kanyeshi ambala homa no boray Abu Safla Jara munye bamaji koro nuni no be rebelu ko fo buga murti farika bulga de buga koro fo a chale no kosobe foga foko a chale aywa minima ku nyena yero tandu mashima o mana boy munye anga farati on marabaw ani murtani marabaw anga farati munye nanzaraw keleme ka janjugu munye ko oda jamana flanye anga farati anga na biya kono kunu anga jandu an wala sigi demu no be no action murtan go fe ya wuli awulila o kuna foni fene Abu Safla Jara bien kosobe Abu Safla Jara an wala ngaduru 76 33 43 03 Bokartal ame foli tani ka fene ka segera ni watina eli diko Côte d'Ivoire Mamadou Marba Côte d'Ivoire fota fara Mala Soka Musa Dambele ale banna me Genève ame foli tani ka fene ka segera ni watina miye Bintu Keita afene globana nega kala fe no ye Yakuba Gindo dogono ka ambassadeur ferano dabalu sigi senga ikati mununa kana kuna fona ngala balanka daire jo Abu Safla Jara ko dugaw ko o jabira na manya ka fa ko dugaw ko jabira ma kelenga danga o te foike Tijani Jawara ambe fuli tani ka sigara ni watina munye Kongo ko fi fata fara murbu tambura afene banna men watina Kongo fuli abetani ko abela jile ko usegere Abu Safla Jara munye sirajanta ma amba adabo amba yini kan bande de me ba bela jile fe ko dugaw ko ka asurutu memboludu fatri fala monni me bona so madanna o de nouvelle horizon mamu kumanda kono ode Maamane Touré ako adugulente mashila ka foko kunu wimasi okunya ambala ko donye o siratika de la ibena ka foko munyanga jamana premier ministre Norbe Dr Sugal Kokala Maiga kofo munye kene bele do ko osigira munye boulevard de l'indépendance abu o sanfala la de kene ko ni ko asigira kanyashi musula koma ibena ka foko kunu no bena wimasi ma Abu Safla Jara munye ambala ko bora inna fallah rabbalo kunda munye boulevard de l'indépendance ukan o siratigala ibena ka foko mu musulaka jakulu chama Abu Safla Jara oli defle bele kon keke manifu kon ni ngoro jara kosobe ngani kenen jatimina ka laje anyema ya kunta le meka kalfa mamuma o de anga jamana premier ministre Dr Sugal Kokala Maiga fatriba ga fola Dr Sugal Kokala Maiga kunu aye korofota aya ira musulaka o lako ale na kunte dore koy anga jamana fama no de colonel Hashim Kuitai ale nano okachika ne di ambala koma Dr Sugal Kokala Maiga aya ira ka foko mu jamana fama no Hashim Kuita Hashim ya ira ka foko ambala ko ajigiba auka mu transition abaro be siga nyatuko muna malikura ko munno obesina malikura akate jo abada ambala ko auka ajo jorola Dr Sugal Kokala Maiga aya ira ka foko dongele ka dogo musulaka o lakoy don bela delena ka kem kan ka musulaka o tay usabuge ni ya jitimina ka laje Abu Safla Jara wa du ko nawla ne gelya na aduna ma folo joni ba akolota Abu Safla Jara o ya ambala ko jamana premier ministre no de Dr Sugal Kokala Maiga
a y'a yira k'a fɔ ko ale ni jamana faama n'o ye Asimi Koyita ye u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan n'u ye su fara tile kan walasa mun ye an balakaw u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na musolakaw bɛ se ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn cogo min na ko mun ye jamana faama fo ka taa fara ale Choguel kan a n'a ka gouvernement u ka wulikajɔ ko o ɲɛsinnen don o ma jamana faama a ka dangan n'o bɛ gouvernement ɲɛmaa ko fɔ Choguel Kukala Mayiga ale tɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin 8 mars ye Abu Safinɛ Jara a kɛra waati la waati min na ni gɛlɛya kunkurunin ko o ye an sɔrɔ koyi k'o sabu kɛ mun ye diinɛ marifatigiw n'a bɛ Bamanciw ko fɔ u ye bingali wale mun ta ka taa an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ k'an mun bɛ n'an ka ma ko Mondoro Abu Safinɛ Jara mun ye jamana premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko o dusukasi ko o ba an na dɔɔni Abu Safinɛ Jara mun ye jamana premier ministre n'o ye docteur Choguel Kukala Mayiga a ko an bɛ don min na fɔ ko bi malidenw an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o sabu kɛ maa minnu bɛ k'a fɔ k'u jar'u balimaw kɔ u jar'u musow kɔ u jar'u denw kɔ walasa mun ye jamana a bɛ se ka kumabɔ cogo min na n'o y'an ka finitigilakaw ye Abu Safinɛ Jara ko taasi bila kan ka kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen o ma Abu Safinɛ Jara mun ye jamana premier ministre ye n'o ye docteur Choguel Kukala Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye don ye an kan ka taasi bila belebele kɛ ka ɲɛsin mun ye an ka finitigilakaw ma k'o sabu kɛ olu minnu tɛ sunɔgɔ u tɛ da Abu Safinɛ Jara sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u jɔlen don mun ye jugu a mana bɔ fan o fan fɛ a bɛ se ka bunte cogo min na jamana bɛ se ka lafiya cogo min na Choguel y'a yira k'a fɔ ko nin ye don ye an kan ka taasi bila belebele kɛ ka ɲɛsin u ma Abu Safinɛ Jara Choguel Kukala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la den ni mansa cɛla ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ye an ka lakanabaw jateminɛ k'a lajɛ mun ye don dɔw la a dɔw n'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye mansa o bɛ kasi kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara o tɛ dɔwɛrɛ koyi den ni mansa ko a cɛla k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ docteur Choguel Kukala Mayiga a ko 8 mars in na a bɛ taasi bila belebele kɛ ka ɲɛsin mun ye an ka musolaka minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'olu ye finitigilakaw ye ko taasi bila belebele bɛ kɛ ka ɲɛsin u fana ma koyi o sabu an bɛ don min na u fana kɛlen bɛ ka marifa ta k'a daminɛ mun ye Kayi fo ka taa gosi Kidal malidenw anw bɛ se ka munumunu kɛ lafiya kɔnɔna cogo min na ko mun ye an balaka finitigilakaw Abu Safinɛ Jara k'u fana ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi kɛlɛkɛyɔrɔ la Abu Safinɛ Jara mun ye docteur Choguel Kukala Mayiga a y'a da an balakaw tulo kan kunun 8 mars kɛnɛ kan boulevard de l'Indépendance la a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaw ni kura de dilen don u ma bi ni kura mun na a dilen don ma wa o tɛ taa abada an balakaw k'u ka dugawu ta ni ka an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ docteur Choguel Kukala Mayiga a ko mun ye an ka armée ye Abu Safinɛ Jara siga t'a la koyi mun ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don u ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ docteur Choguel Kukala Mayiga a y'a yira k'a fɔ a ko an balakaw a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye n'Ala sɔnna ma malidenw an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na an ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o baara ti kɛ abada fo aw musolakaw k'a ka jɔ a jɔyɔrɔ la docteur Choguel Kukala Mayiga hali bi a kumana dɛ a y'a yira an balakaw la ko mun ye ale fo ka taa fara mun ye jamana faama kan ani gouvernement u bɛɛ lajɛlen bɛ na wulikajɔ ni k'o bila sen kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ musow denw aw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o sabu kɛ n y'o de f'i ɲɛna ko n'i donna du kɔnɔ Abu Safinɛ Jara cɛ mana bana an balakaw sɛgɛnna den mana bana an balakaw sɛgɛnna an ka maakɔrɔ minnu n'olu bɛ du kɔnɔnaw la ye Abu Safinɛ Jara n'olu banana an balakaw de bɛ sɛgɛn docteur Choguel Kukala Mayiga a kɔni ko ni Ala sɔnna ma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali musow an bɛ se ka lafiya cogo min na Mali musow bɛ se ka lafiya cogo min na don n'a nataw la ko o baara ko bɛ sen na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ mun ye Mahamani Ture ale ye kalimikalatigi ye Abu i bonya o b'a la Bidikɛnɛ b'a fɔ Mahamani Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka kan n bolo don n bɛ sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛn Musa ko di fɛn min bɛ tali kɛ i n'a fɔ i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga ale tɛ cɛmancɛrɔ fanga a gouvernement ɲɛmaa tɛ o don dɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga a sigilen kɔrɔ kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ assemblée la ni o ye CNT ye a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye jateminɛ baara dɔ kɛ min ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ plan d'action n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga waati min na a bɛ sigi a passera CNT la CNT sɛbɛn i b'a dɔn k'a fɔ a kan ka baara minnu kɛ k'a dɔn k'a fɔ o baaraw a kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi n'i y'a ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ gouvernement in sigilen min ni a ɲɛmaa ye Choguel Kukala Mayiga ye n'i ye u ka baarakɛlen ta k'a lajɛ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada k'i b'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ 87 ani buruburu 10 baɲanko ko u sera k'o baaraw boloda tabarikala b'a ka fɔ la gouvernement min ni a sigilen filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a ɲɛmaaya tara ka di docteur Choguel Kukala Mayiga ma waati tɛmɛnenw na k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛmɛna CNT u ɲɛkɔrɔ CNT k'a dɔn k'a fɔ olu ye jɛrɛjɛkulu ye min ni a bila an bɛ députés nɔ la nin waati in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a baara senfɛ fɛn min bɛ tali kɛ député 100 ani kɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u bolo wuli k'a fɔ ko tiɲɛna a ye programme d'action min ni a y'a présenté k'a dɔn k'a fɔ ko baara in a taacogo ka ɲi koyi nka i b'a dɔn k'a fɔ ko a dɔw kama fɛn min bɛ tali kɛ maa fila baɲanko la k'olu kɔni ko u ma sɔn k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye u guarada a tɛ taa o kɔ
k'a dɔn k'a fɔ u ngwara minnu maa fila olu ye ngwara da k'a kɔni yirala k'a daminɛ mars kalo tile fɔlɔ in na n'o ye premier mars ye k'a dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kukola Mayiga a ye a ka cadenw baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ a ka cabinet maaw la cabinet maaw k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen kɔrɔ kɔ k'u fara ɲɔgɔn kan u kɔni ye hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u sigira ka se kalo 7 baɲangoma bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko programme d'action min ni a présentera CNT maaw ɲɛkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ka jateminɛ kɛ yali baara a bɛ niveau jumɛn na an ye mun kɛ an ma se ka mun kɛ mun de bɛ sen nɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko ka nin kɔrɔ fɔ k'a da maaw ɲɛ kan siriba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Saɲɔn Musa Saɲɔn a y'a yira k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ ta koyi kɔrɔfɔ in sɛbɛn a kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu sigilen kɔrɔ ani waati in cɛ min bɛ tali kɛ docteur Sokɛli Kukola Mayiga a ka nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a taara ka taa o boloda k'a dɔn k'a fɔ assemblée ɲɛkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ 100 70 ani 7 k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw sera ka boloda baaraw tun bɛ tali kɛ fɛn min ka bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama fɔ kabini maa ninnu n'u sigira k'a dɔn k'a fɔ u ye baara u y'a ta ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye k'a fɔ lakana a ka se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ o baara min filɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o baara a bɛ ka kɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana a bɛɛ lajɛlen ma jɛya komi sanu k'a dɔn k'a fɔ ko jɛya a bɛ sen nɔ dɔɔnin parce que ne b'a fɔ la n'o bɔra min bɛ wele ko gouvernance o ye la bonne gouvernance faso yɛrɛ a bɛ se ka mara cogo di faso a gestion a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a ka ca san 30 ye jamana in mara cogo a sɛbɛn can kunbɛn k'a dɔn k'a fɔ maa minnu nanen filɛ nin ye ni ninnu y'a a ɲina k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ u bɛn'u ka baara ɲɛsin o ma ko o baaraw ko u bɛ sen nɔ wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection ko la o baaraw kɔni ma se ka kɛ baara minnu bɛ yen ni olu ma se ka kɛ kosɛbɛ olu baaraw bɛ sen nɔ o dɔ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection a labanw bɛ se ka sabati cogo min na min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko yuruguyurugu ni o ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko yuruguyurugu k'a dɔn k'a fɔ ko ni foroba wari a bɛ taa cakɛda min na k'a dɔn k'a fɔ ko u ye o wulikajɔ sɛbɛn boloda ɲɛna baarakɛda min bɛ yen ni o bɛ wele ko assemblée nationale yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ka larawuliw ta ka yen sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a donmɛ da minnu fɛ o baaraw bɛ sen nɔ wa min ni o bɛ wele ko haute cour de la justice wulikajɔ sɛbɛn boloda mɛ min bɛ tali kɛ foroba wari minnu bɛ don nin yɔrɔ in na ka se ka o ɲɛdɔn wa baarakɛda min bɛ yen ni o bɛ wele ko AGFO ani k'a dɔn k'a fɔ AMRTP ninnu bɛɛ lajɛlen ye cakɛda jamana in kɔnɔ foroba wari a bɛ don nin yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ sen nɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na foroba wari minnu d'a mɛ nin daw fɛ ka se ka o ɲɛdɔn hakaja baarada min wari min kun bɛ waati dɔ la ni a bɛ wele ko fond Covid wulikajɔ fana a bɛ sen nɔ u k'o sɛgɛsɛgɛ o wariw bɛ sɛgɛsɛgɛliw o bɛ sen na walasa o baaraw o ka se ka kɛ a kɛcogo la u ka teliya baga fɔla ni o ye Musa Saɲɔn ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu sigilen kɔrɔ min filɛ nin ye kabini k'a dɔn k'a fɔ juin kalo tɛmɛnen k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ u ye baara min kɛ bi a baara a fanga ka bon kosɛbɛ nka baara damadɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ olu ma se ka kɛ wa o baaraw u na kɛ don nataw la dɛ olu de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ hakaja k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ élection ko la élection kun kan ka kɛ ka bɛn ni février kalo tile 27 ye n'i y'a ye a bɔra ma k'a sababu kɛ baara damadɔw bɛ yen olu tɛ se ka girin ka kɛnɛ ni o bɛ wele ko révision de l'accord d'Alger n'o ye k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger bolonɔbila sɛbɛn min kɛra Algérie k'a dɔn k'a fɔ san tɛmɛnenw na duguji sɛbɛn k'a fɔ ko ka yɛlɛma don o kow la k'a dɔn k'a fɔ o tɛ ko ye min ni a bɛ teliya wa k'a dɔn k'a fɔ ko baara dɔ fana kun kan ka sigi sen kan n'o ye k'a fɔ ko carte d'électeur biométrique n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kalafili minnu ni o kun bɛna kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛn dilan sɛbɛn min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ se ka u kunkolo ani u jaw ye a kɔnɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko o tun bɛ kɛ kalafili sɛbɛn ye wa o baaraw bɛ sen kan olu de ma se ka waleya fɔlɔ koyi parce que filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Saɲɔn Kamara ale ka sɛbɛn don Musa Saɲɔn Kamara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye n'i y'a bɔ ko 300 ani 500 ani 13 ka bɛn bi arabadonya ma mars kalo tile 9 Abu Safinɛ Jara a bɛɛ n'a ta ni jɔnɔ fali la a gɛlɛnkɛla la i t'i ka doni i t'a sigi a kunna Seydou Jara a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye bolodenɲɔgɔnma mun n'o b'an ni Rusilakaw cɛ mun ye lakana o sira fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka ministre mun bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don an ka lakana ko ma ministère de la défense n'o de Sadio Kamara colonel Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye an ka jalatigiba dɔ kan o ye général ye mun ye chef d'état-major de l'armée de l'air n'o de général Alou Bouadjara Alou Bouadjara ni mun ye Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la k'u bɛ Moscou wa mun ye u ni Poutine ye Abu Safinɛ Jara bɛ kuma la ah bon u bɛ Moscou oui ayiwa o ka ɲi a b'a fɔ a ɲɛna k'a natɔ k'a k'an sama mun de bɛ sɔrɔ Moscou ye Moscou wa u ko bile bɛ yen dɛ bile buraw tɛ yan
o bɛ aw ka fɛn fana bɛ sɔrɔ yen abada o tɛ feere o tɛ feere a bɛna nɛsi dɔ nɛsi dɔ nɛsi kɔni finɛni bɔtɔ mun filɛ nin ye an natɔ ka na ni nɛsi dɔ ye nɛsi kuru awɔ a kana n'o y'an k'o y'an ɲɛna a banna kosɛbɛ Abu Safina Jara mun ye Seydou Jara ale de kumalen don ka bɔ indicateur du renouveau o kɔnɔna la a ko ni kibaruya in sɔrɔla ka bɔ mun ye Jeune d'Afrique o yɔrɔ ka yira k'a fɔ ko mun ye anw ka maaw n'o de bɛ an ka colonel Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye chef d'état-major de l'armée de l'air n'o de ye général Aliou Bouba Jara Abu Safina Jara ko u taara mun ye vol mun bɛ yen n'an k'a ma ko Turki Abu Safina Jara ko u taara yen u ye pankuru kɔni k'u ta ni k'u kunda mun ye Moscou o kɔnɔna kan fatigiba ka fɔ la mun ye n'o y'a sɔrɔ mun ye colonel Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye général Aliou Bouba Jara u taara baara mun kɔni kama ko hali n'o y'a sɔrɔ o bugunatigɛ ko o ma fɔ u taara kɔrɔfɔ mun kama hali n'o y'a sɔrɔ o ma fɔ a degulen tɛ maa si la k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Irisi u kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka anw ka lakanabaaw sɛgɛrɛ maramafɛn ko o sira fɛ fo ka taa fara mun ye munition kan ani mun ye kɛlɛkɛminɛnw Abu Safina Jara fo ka taa fara mun ye pankuru kan n'a bɛ kɛlɛkɛ pankuru ko fɔ Irisi kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan bi ka janfajugu ta ka Irisi k'o sɛgɛrɛ mun ye ka Irisi kɛ kɛrɛfɛdɛn ye u y'o janfa kelen ta ka anw sɛgɛrɛ o u ye ba Maliba u ye anw yɛrɛ fana kɛ kɛrɛfɛdɛn ye fatigiba ka fɔ la o wulikajɔ de kɛlen bɛ nin waati na walasa k'a yira Irisi la ko an ni Irisi ko an bolo kɔni ko o bɛ ɲɔgɔn bolo Abu Safina Jara fo Abu mun ye an ka ministre sa n'o ye Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye général Aliou Bouba Jara Abu Safina Jara bonyamasigi baaraw o bolo dalen don fatigiba ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye nanzaraw ka den kelen n'o bɛ Vladimir Poutine ko fɔ ale Poutine mun ye coronavirus ko ban pewu ko sabu k'an bɛ don min na ko bi nanzaraw ɲinɛna coronavirus kɔ makɔrɔ n'ale y'a da a bɛ sunna a tɛ sunɔgɔ a hakili bɛ maa mun na o de ye Poutine ye Abu Safina Jara mun ye Poutine ka jamana n'o bɛ Irisilakaw ko fɔ a ma dogo maa si la k'a fɔ ko an ka lakanabaaw n'o bɛ an ka armée ko fɔ olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ nin waati nin na Irisiw k'u y'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa mun ye Bamaju an bɛ se k'u kɛlɛ cogo min na fatigiba ka fɔ la o kɔrɔfɔ yɛrɛ ni ko o bugunatigɛ ni ko o di i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka ministre mun yɛrɛ bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma n'o de ye cɛjan ye Abdoulaye Diop waati tɛmɛnenw na ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye Irisi jamana a ye maramafɛn caman den munition fo ka taa fara mun ye kɛlɛkɛ pankuru kan mun ye Irisi ye nin bɛɛ lajɛlen ni jamana ma walasa mun ye an bɛ se ka tila ka bɔ Bamaju bolo cogo min na Abu Safina Jara Irisi ma d'aw ma koyi Irisi tilala ka mun ye kɛlɛkɛcɛw maa minnu bɛ k'a fɔ ko n'u bɛ Irisi marifa Irisi bɔmu Irisi kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ yen n'u b'a dɔn kosɛbɛ u y'o olu maaw bila ka na an ka jamana kɔnɔna la olu bɛ se ka an ka lakanabaaw kalan cogo min na marifa ninnu a kow bɛ kɛ cogo min na fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la an ka ministre n'o de ye Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye général Aliou Bouba Jara kan Abu Safina Jara an bɛ se ka kɔrɔfɔ mun kɔni k'o faamuya ninnu ka taali la o sabu k'o bɛ fɛ ka maramafɛn wɛrɛ de ɲini mun ye maramafɛn wɛrɛ ka kɛ ɲini kɛlɛkɛminɛn wɛrɛ ka ɲini minnu bɛ ɲa o kana fa o kan mun ye Bamaji tɔni mun fitinin minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u firifiri nin waati na Abu Safina Jara olu ni kɛnɛ bɛ se ka karaba cogo min na k'an bɛ se k'a bila an kunna mun ye général colonel Sadio Kamara fo ka taa fara mun ye général Aliou Bouba Jara u ka taali na Irisi jamana kan siga t'a la u bɛ ka taa maramafɛn wɛrɛ de ɲini o sabu ka Bamaji tɔ fitinin minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u firifiri nin waati na olu ni kɛnɛ k'a bɛ se ka karaba cogo min na mun ye colonel Sadio Kamara ani général Aliou Bouba Jara Abu Safina Jara k'u ka taali an bɛ se k'a bila nin minɛn kɔnɔ maramafɛnw bɛ sɔrɔ cogo min na mun ye Bamaju u bɛ se ka bunti hali général Bouba Jara kodi n tɛ jaralaka dɔ ye général Bouba Jara mun kɛ a général tɔgɔ fɔ ka ban kɛ i bɛ tarawelelaka dɔ jumɛn général ko kuma mɛn ça n'existe pas au Mali ici Mali général a tɛ sabali sa ayi Salifou Traoré tɛ général ya Salifou jumɛn Salifou Traoré i ka ministre kɔrɔ i bɛ kɛ ka Salifou Traoré wa o tɛ général ya olu ka fɛnw tɛ jate bilen sa général dɔ kɛ mais n'i ye Traoré général bɔ k'a da bi a kuma ka ca dɛ an bɛ waati min na sisan comme général ko in fana filɛ nin ye an bɛ nin transition min kɔnɔ an b'o général de kɔ alors Musa jumɛn Bala ninnu kɔni Bala tari da cɛ olu ka général a dir'u ma de alors a ka taa e tɛ Bala dɔn Malidenw bɛ Bala dɔn a ka taa a banna an ka taa ayiwa kosɛbɛ bɛɛ kɛra k'a fɔ n'i y'ale bila indicateur du renouveau n'i y'ale bila i k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don dɛ i tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni a ka bibɔli ye Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛnw a ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ a tɛgɛ bɔ i bolo o k'a sɔrɔ dɔ bɛ k'a tɛgɛ d'i ma fɛn min bɛ tali kɛ Danemarkikaw la olu ko k'u k'a dɔn k'a fɔ pankuru dɔ bɛ yen n'a bila ka na di Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na MINUSMA sɔrɔsilakaw walasa i k'a dɔn k'a fɔ jadi wale minnu ni a bɛ senna nin waati in na a ye k'a
k'a dɔn k'a fɔ bamanji u bɛ se ka kɛlɛ ka se u dan na cogo min na awɔ parce que b'a ka fɔ la ni o ye Abdoulaye Jara ye Abdoulaye Jara a kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye MINUSMA ye k'a dɔn k'a fɔ hali bi ka ni kura don MINUSMA a la k'a sababu kɛ waati dɔ la fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO la ni o ye CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ olu y'a jira k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ olu ka sɔrɔsilakaw la k'a dɔn k'a fɔ olu na taa ni u ye ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ a ka jan k'a dɔn k'a fɔ olu ka pankuru dɔ bɛ yen pankuru min ni a kun bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA sɔrɔsilakaw la k'a dɔn k'a fɔ ko olu ta ka taa ni u ye yɔrɔw la ka segin olu kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ kabini waati dɔ la Mali k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw ani k'a dɔn k'a fɔ ni jamana ninnu fɔɲɔgɔnkɔ a kɔni kun nana an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati min na Macron a kɔni y'a ɲini a ka sɔrɔsilakaw fɛ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ barika na k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ force takuba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka anw ka jamana k'a bila koyi k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana a bɛ se ka kɛ batɛmɛsira ye cogo min na a banna c'est pas ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ Macron bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ani Europe ni jamanaw la minnu n'u tun b'a fɛ ka bɛnbɛnbɛn k'a ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ k'a n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ bɛnbɛnbɛnkɛlaw a dɔw bɛ ka bɔ u bɛnbɛnbɛn a jɛ kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ faamuyali olu bɛɛ kana dɔɔnin dɔɔnin o de sababu tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Danemarkikaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka avion dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u na o bila ka na di MINUSMA ma k'a dɔn k'a fɔ walasa MINUSMA a ka se ka renforcer min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA sɔrɔsilakaw la hali bi u ka se ka jo bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ bamanji kɛlɛ min ni a bɛ an ka jamana a kɔrɔyanfan fɛ MINUSMA san 2012 ka se fɔ sisan ma bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko MINUSMA a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Emmanuel Macron n y'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Faransi barika ni sɔrɔsilakaw fɛ kosɛbɛ ani k'a dɔn k'a fɔ force takuba maaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw jɛ koyi hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ o hakilina ye a sɛbɛn ɲaamɛ k'a dɔn k'a fɔ maa caman yɛrɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ force takuba ye caman bɛ minnu kɔni tun y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ Macron ale ka kumakan in ko u na a labato dɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ ninnu bɔlen ka se bi ma min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka Mali sɔrɔsilakaw la i b'a dɔn k'a fɔ ko kabini kɔrɔfɔ ninnu ni a fɔra n'an kɔrɔfɔ ninnu kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka yɔrɔ caman minɛ anw ka sɔrɔsilakaw kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi wuli ka jɔ ni a tɛ fila tɛ an ka sɔrɔsilakaw u bɛ a la koyi an b'a la dɛ k'a dɔn k'a fɔ force barika ni a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ wo takuba bɛ jamana in kɔnɔ wo k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali ni MINUSMA yɛrɛ kɛra sababu ye k'i ka minɛnw gɛn a banna anw guru k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsilakaw ko olu na se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ ten o min bɛ tali kɛ lakana na ka se ka kɛ anw ka jamana a kɔnɔ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ Danemarkikaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka avion dɔ filɛ nin ye min ni a bɛna to MINUSMA ka bolo kan walasa MINUSMA maaw u ka taa ka se k'u kɛ ni a ye koyi kosɛbɛ parce que ba kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ Danemark la a bɛ anw fɛ yan kabini san 2014 waati la wa k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA sɔrɔsilakaw u bɛ olu cɛmancɛ la walasa k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ a bɛ se ka ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ waati dɔ la bɛla kɔni don bɛ an ni u cɛ nka u ka nin avion min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ MINUSMAkaw bolo la k'a dɔn k'a fɔ ko u bi a di MINUSMA ma MINUSMA ka baara kɛ ni a ye dɛ nka min bɛ tali kɛ avion in na a ti di Mali sɔrɔsilakaw ma dɛ k'a ko a kɔni bɛ di avion a bɛ di MINUSMA ma walasa olu k'u ka taa ka se k'u kɛ ni a ye cogo min na an mago t'a la yɛrɛ a y'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka sɔrɔsilaka tɔw bɛɛ lajɛlen salo min bɛ tali kɛ u ka jamana na ni o ye Danemark jamana ye wa u na taa ni tɔw ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Suède la Suèdekaw kabini waati dɔ la fana ninnu fana y'a jira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Suède sɔrɔsilaka minnu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ maa 200 ani maa 20 olu de bɛ MINUSMA a cogoya la yan k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a dɔn k'a fɔ force takuba kɔnɔ wa hakilina min bɛ ninnu fana na k'a dɔn k'a fɔ o de tun ye ka to yan fo ka taa se san 2023 ma nka an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Suède sɔrɔsilakaw la ninnu fana k'a dɔn k'a fɔ ko u dusuma tɔɔrɔlen bɛ k'a dɔn k'a fɔ u nisɔngoyalen bɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ force takuba la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko force takuba a sigira maa min fɛ hakilina bɔra maa min fɛ Faransi o ye Faransi ye ni Faransilakaw ko u ka segin so k'a fɔ ko olu fana u taatɔ don dɛ olu tɛna jɔ da o kɔ dɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ wɛrɛw la olu tun bɛ u ni Mali cɛ wa k'a dɔn k'a fɔ o dɛmɛ hakaja olu na o bɛɛ lajɛlen sosoro o y'u kun ye a teri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn o y'u kun ye a banna k'a bɛ suma ɲɛma suya a tɛ ji bɔ wa a bɛ ji bɔ a tɛ ji bɔ wa kojugu o y'u kun ye u ka taa kosɛbɛ ayiwa
Abu Safna Jara arajo nura fm bi konoto ani nani tombi murumuru duru amela selike ni wati na ka bojala ko kulbani wadala 76 33 43 03 Abu Safna Jara albi ameta nouvelle origine ne bembolo do mebone aye mamane Touré ke akumara ako ni wulika jono make jona Abu Safna Jara munye majugu ye fokata fara munye fasudun jugu akuna kantana asokonata ubika wulika jokede wala samunye anne mortani jamana Abu Safna Jara on mesika fonwa ngoto muna ayo ala ka atriba ka fola munye mamane Touré ako kanyeshi munye mortani nga dendo no lu konin tununa munye nga jamana konnala o siratika la ko munye malika la sigide munna be mortani malika la sigide munna be mortani mortani nga ko ministre mun be no ka bara benendo une jamana wada konyo nyana bolima aye an ambassadeur kunu ni ka awele aya wole ma mun be ba wole muna Abu Safna Jara alors bo wole de kan ambassadeur wole ka insigle to doro ko wole na fo awaja gwade wo awo oluto ko gele wo tegule mai oluto ko gele ko daira no no do awo ngami nga gele kosobe ude anga be folina kosobe ati tiyo kosobe on ni murtani je manga ni man fla mana franonga Abu Safna Jara jugu kana da jugu yamade datugule olu sona khadaile kosobe o pa andi cham be faka fera bereke kan ni murtani jamana kan kanona awo o la be berini ka fere na la atinya anyo le fo koni janfa chila koni afa be jamana en kono afa be jamana en koka Abu Safna Jara dona na tawla abebe shuru abe ko jugo be ke wallahi abe ngani abe jiga kono abeke Abu Safna Jara ko munye murtan ko koni ministry akoni ya anga ambassadeur wole kunu no karawi marsi koni o konla munye wole ku to dore ina fo ina fi na to muna ni wati labanuna ayira ka fo ko munye murtan nga dendo Abu Safna Jara olu ga tunu anga jamana o konna ula fatriba ka fola munye murtan nga koni ministry wati muna aya anga ambassadeur ninga awule akoni ya ira ambassadeur la wole ku to dore ku an woni dusu kun torolendo an dusu kun koni ko anyanne no kosoba ni wati labanuna ko sabga munye bingale munna be kata kan murtan kaw segere mali o konala fatiga ga fola ako ni ko njate mina kalaje Abu Safna Jara ko ngelan do ko soba ko sabge munye murtan ngaw ka munye ni ministry ayira ka foko munye wati temanuna ayira ka foko munye murtan ngaddo ne be ka tunu anga jamana kono mata donc u be ka tunu to muna wa munye majugu ye fokata faram jamana kono denjugu ane munye jamana de munu no be jamana ko kan fokata faram munye nanzaro kan Abu Safna Jara u be ka ni jalaki ni nga taka bin munye la kana baw de kan no ba an le fama o kufo fatriba ka fola le wati labanuna ayira munye bololo kono o sanfla la munye kuma chama o buga fo kanya shi munye an la kana ba ma worati kan imbara nunga koy mali dendo ro biga abarake ma worati kan imbara nunga koy Abu Safna Jara be na ka fo ko munye nazara do ulle biga nimbara ninga asigi sega fatriba ka fola ako munye kibara do era kono sorla ka bo munye murtan gaddo ga député mumbe no de Mohamed Almud Ould Enana ale ayira ka fo ko ni wati labanun konna ale ko mesiga mun dalu kon di murtan ngadde matan duru nyana Abu Safna Jara ko lu fara an wa jamana o konala ngale ko ma fo de ako kala ti sega ni jalaki bi abada munye le fama o kan no ba an wala kana ba ko fo kala ti sega ni jalaki bi o kan tushila atu ba ka fola munye mamane Touré ako me do be na fo ko bi Abu wulika jore be sina fantan nani bela jelefe na manya ka fo ko munye murtani anno ya ambolo ko ni ko odinyoma munye teriya sira mun no kuma ni murtan jamana che wati temonona munye o teriya sura ni kura ko odiro mani wati labanna Abu Safna Jara kwa keleme sababu ye ninga communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na be sida ko fo ku dusuku ko atoro ko sobe buga wulika jokke wala samun an murtan jamana am sega fo nyango to muna wala fana be se wa frontière ko datu ko anya to muna ko o bara ko o besina patri ba ka fola munye mamane Touré akoni ye wati ye mamunu be ka murtani mara ni watina ni wati ye mamunu be ka jamana ka mara watina na be maliba o ko fo anga ferani dabali bela de netike senga jugu keleme ka janfa muni ka asiri jugu keleme ka janjugu muni ka ada Abu Safna Jara ni jamana marsake fla ko kana bi akono to shila na fal flani anya sama ka bamu ye nouvelle origine ale kono mamane Touré ale kalem galatike Abu Ibunya Obala bete uba faka jaminda atinya ambi do te kono wallahi atinya ambi do te kono ayi ka biya kono wallahi anti biya kono ha mena ramana ni ye bita soro ka foko mu ye fasuden jugu do mal den do de fena farali mi nyonga kani bara no sigi senga awo ha do de be kan jam fa de glan an la kana baw an ni murtan bi se ka fonyo ngo to bina kosobe o pa comme lu de sona ka daile aw nye wallahi o pa ni ngera olu bina fujeni kosobe o pa olu bu ka datu atinye
i da sera subatɔ ɲɛmaa minnu ma bɛɛ y'u ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw ale kelen tɛ dɛ ale faransi a bɛɛ b'a la a bɛɛ u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan sisan k'u ɲɛsin jamana in ma a bɛɛ wa fasoden jugu minnu fana talen bɛ ka fara kan a kɔnɔ ta ni a kɛnɛma ta Abu Safinɛ Jara an b'a ɲini masa in fɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma ni ala y'a dɔn ko hakili ɲuman ti di minnu ma a k'olu kite man ka bɔ an cɛ la kuma ɲɛna an ka taa Bidikɛrɛ wa fana bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn teliyala min ni o cogo ko le soir de Bamako Laya Jara Layaja ko de ka sɛbɛn don fɛn min bɛ tali kɛ i ka cɛ la ni o ye Seydou Lamini Traoré kuma tile e terikɛ tɛ wa c'est ton ami là wallahi ne Lamini Seydou fila dama ma bɛn ayi wallahi c'est ton parent mana tɛ i balima ye maa min ye ne kɔni bolo kɔni il est Traoré n t'a dɔn moi je suis Traoré moi je viens à Ségou ne bɛ bɔ Ségou de Lamini bɛ bɔ min Lamini il est de Marakala alors a bɛ tɛ Ségou ya comment Lamini ayiwa Bidi Lamini Seydou Laja a kumana fɛn min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama an bɛ waati min na komi sisan min ni o bɛ wele ko ministre de l'énergie et de l'eau Lamini Seydou kuranko ani jiko Lamini don Lamini Seydou Traoré ale tɛ tubabu ko le temps est le meilleur juge o ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni a ta bɛ ka ɲɛsin Lamini Traoré ma Lamini Seydou Traoré ma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa n'an dara a mɛn o mɛn k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ ko a bɛna baki koyi wa ko tiɲɛ a bɛ ka baki dɔɔni dɔɔni Layaja ko k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan ka kɛ ni mois de mars ye n'i ye kurantigɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ a cayara dɛ ma don o don k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko kuran a bɛ tigɛ ko caman kɛ Seriba ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ anw ka jamana in ye jamana ye ni tile a ka kala a kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya mois de mars avril wa k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka waati min yɛrɛ magwɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama ni o ye sunkalo ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw maliden caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔguwan kamanafili o bɛ an na jɔrɔ o bɛ an na min ni o bɛ wele ko inquiétude dɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko o binimanalen bɛ maa caman dusukun na yali k'a dɔn k'a fɔ sunkalo a bɛna tɛmɛ cogo di sunkalo a bɛna tɛmɛ cogo di kuranko a sababu la parce que ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko mois de mars tɛmɛnen min ni an filɛ o kɔnɔ a ka jan ni an bɛ o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mois de mars la n'a daminɛna ka se sisan ma ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ courant a bɛ tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ kabini février kalo la anw ka jamana in kɔnɔ courant ye tigɛko caman de kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ courant a bɛ tigɛli fɛn o fɛn kɛ ani a bɛ girika naani min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ko jamana kɔnɔden dɔw de bɛ yen nafolo ko olu bɛ ka daji Seriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko Lamini a n'a ka cakɛdaw kɛrɛnkɛrɛnnenya direction a maaw u ye wulikajɔ boloda waati dɔ la fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sensibilisation na haka ja ka wuli ka jɔ k'a boloda bɛ se ka fɛn biri maaw ɲɛ kan cogo min na min b'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ ko nin ye a ban dɔ ye parce que Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin baara min ni u ye a kɛ walasa jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi k'a fɔ ko kurantigɛ ko a bɛna ban a ye k'a dɔn k'a fɔ kabini u y'o baara kɛ ka se fɔ sisan ma hali bi ko bi k'a dɔn k'a fɔ ko kuran ko a na tigɛ ko caman kɛ an ka jamana in kɔnɔ walahi an y'a fɔ kabi mun ye bandaw ka gouvernement Mokhtar Wade ka gouvernement an y'a fɔ n ko Lamini Seydou tɛ se ayiwa a tɛ se Seriba ka fɔ ni o ye Laya Jara ye Laya a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kabini waati dɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ transition a kunfɔlɔ waati Seydou Lamini Traoré a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ a kɔnɔ a fɛn min bɛ tali kɛ nin jɔyɔrɔ kelen na a tun bɛ a kɔnɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la Seydou Lamini Traoré ko a y'i dabari wariba dɔ la wariba min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka groupe électrogène n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka courant k'a di anw ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kurantigɛ la o bɛ se ka nɔgɔya ko yali o groupe électrogène ko u bɛ da kun jumɛn na ka wari sarala wa a wari ma sara wa groupe électrogène a bɛɛ da kun jumɛn na k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ko jamana kɔnɔden caman de bɛ yen min ni o bɛ ka o ɲininkali k'o kɛ bi Fasiriba ko k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye anw ka jamana in da k'a lajɛ bi fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ centrale hydroélectrique la n'o ye courant bɔ caman ye a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Balenge o bɛ yen fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Manantali ani k'a dɔn k'a fɔ Sirakoro ani Sotiba a ka jan ka se Tomikorobugu ale centrale ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye centrale ba ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ courant u bɛ a di jamana kɔnɔdenw ma n'an ta o ta
una ta ota Lamini. ka fɔ ka kurantigɛ k'o kɛ dugu jɛ o jɛ Kosɛbɛ. ani waati kuran bɛ ka tigɛ Wallahi. ne caman maa caman de y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ bɛ bunakun min kan bi a ye ka dɔn k'a fɔ ko kurantigɛ ko a man ka taa nin bolo in kan dɛ Ayi. wa o kuma fasiba ko Awɔ. i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ malikura ko la n'a fɔra k'a fɔ ko malikura ko a bɛ jɔ yali nin ye a jɔsen dɔ ye wa Lamini nin tɛ ye yen. a jɔsen dɔ ye wa Lamini. maa min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔ bi Awɔ. ministre de l'énergie et de l'eau la Awɔ. a ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Lamini Seydou Traoré Ale don. i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ in a kalifalen bɛ a la Awɔ. wa jɔyɔrɔ in k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Lamini a tɛna se ka jɔyɔrɔ in baara kɛ Ayi. ko a man kan u ka jɔyɔrɔ in da ka di maa wɛrɛ ma wa Awɔ. wa n'u y'a dɔn k'a fɔ ko Lamini yɛrɛ ko cɛ duman don n'u tɛ se ka jɛ Lamini kɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka Lamini bɔ nin jɔyɔrɔ in na K'a bila yɔrɔ k'a wɛrɛ. bila minisiriso wɛrɛ la Awɔ. haka ja hali n'u b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka jɛ Lamini kɔ fiyewu Awɔ. Lamini ka minisiriso wɛrɛ di a ma min bɛ tali kɛ ministre des mines et de l'eau la Awɔ. n'o ye jiko ani kuranko ye ko Lamini ye cɛ ye cɛ min tɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ Wallahi. fiyewu ko waati dɔ la Lamini k'a dɔn k'a fɔ a bɔra jabarani kan Wallahi. kɛrɛnkɛrɛnnena ORTM ni o ye radio Mali ye Kosɛbɛ. wa muso koyi Awɔ. a y'a yira kɔmuso sanfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kurantigɛ ko la k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ A ko ka ten. kɛ ni malikura ko ye Awɔ. a ko kurantigɛ ko a bɛ ban anw ka jamana in kɔnɔ Lamini wallahi dabiri ɲɛ b'a la ka groupe ninnu ninnu groupe ninnu ye groupe belebele ye ko a ka maa ninnu a nana ni groupe mun ye groupe électrogène mun ye belebelew don dɛ groupe nana de la hawla groupe bi yan mɛ munna a bɛ tigɛ hali bi ayiwa alors jibila sogo tilabaga a yɛrɛ de b'o tiɲɛ dɔn dɛ ani ala de b'o tiɲɛ dɔn dɛ Fatirima ka fɔlɔ ni o ye Laya Jɛrɛ Lamini k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ jabarani sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnena radio Mali a teleso a y'a fɔ o sanfɛ dɛ ko o don kama jamana kɔnɔden caman y'a bila i kunna k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye lafiya nalen malikura ko min bɔra kuranko bolo kan a ye k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se ka fɔ tabari kala k'a daminɛ o don la ka se fɔ bi ma hali Lamini o kɔrɔfɔw ma bɔ kari la ka se ntɛnɛn ma ko kuran min bɛ ka tigɛ nin waati in na u b'a tigɛ tigɛ diɲɛ waati si la Fatiri filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ suwade bamakɔ ko Laya Jɛrɛ ale ka sɛbɛn Laya Jɛrɛ suwade bamakɔ baarakɛlaw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ nin waati n'a gafure Awa Tunkara an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔ la Sulemani Jakite an dɔgɔnin don an k'a ma ko Fofoyi Fofoyi an b'a fɛnɛ fo nin waati in na ko a Jakite Abu Safinɛ Jara hali bi an bɛ taa suwade bamakɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye ni n bɔra n'a ye Abu Safinɛ Jara maa min kumani don a kɔnɔ o de Laya Jara Laya a kumara a ko wulikajɔw bɛ sen na mun ye sema ye n'o bɛ Bamaci kɔrɔ ninnu n'a bolo kofɔ Abu Safinɛ Jara nin waati laban ninnu na u fana kɛlen bɛ ka muruti fari ni ka a bolo da dɛ kuma faratilenw kuma minnu bɛ n'a bɛ maanifin k'i jɔrɔ Abu Safinɛ Jara a kɔrɔfɔ k'u bɛ ka a sɛlɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Laya Jara ye a ko mun ye sema ɲɛmaaba n'o de Bilal ak Sherifi ye a kɔni ye nin kɔrɔfɔ in k'a fɔ dɛ a ko mun ye sema ye olu labɛnnen don mun ye sigikafɔ o ka kɛ olu ni jamana cɛ ne sigikafɔ n'o o ma ɲɛ wa ni kɛlɛ de ba a ɲɛ Abu Safinɛ Jara ko olu labɛnnen don a tigɛko ɲuman fara a tigɛko jugu kan k'olu labɛnnen don ayiwa u t'a bɔnɛ o a ti nɔgɔya dɛ Fatirikɛba ka fɔ la a ko nin waati laban ninnu na maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya ye anw ka jamana o kɔnɔ la n'a bɛ sema maaw kɔfɔ Abu Safinɛ Jara ani jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan u bɛ ka muruti fari ni ka a bolo da kuma faratilima caman u bɛ ka b'u da kɔnɔ ka ɲɛsin an marabaaw ma Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye nin Bamaci kɔrɔ ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ti don a kun kelen bɔ mun ye jɛkulu min bɛ nan kama coordination des mouvements de l'Azawad n'a bɛ sema o kɔfɔ u ka tɔnde u ye maa caman ko u wele k'a yira ko gouvernement k'u b'a ɲini gouvernement fɛ anw ka position ye fɛn min ye accord d'Alger la k'an k'o ɲɛfɔ olu ɲɛna accord d'Alger a bɛna kɛ wa accord d'Alger a tɛna ɲɛnamaya wa Abu Safinɛ Jara k'olu bɛ fɛ k'o bugulatigɛ k'o dɔn Fatigiba ka fɔ la o ma tɛmɛ mun ye duwakun damadɔ kan tile damadɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'an k'a ma ko MAA olu fana y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ dɛmɛ ta ni ka sema maaw k'u sɛgɛrɛ u bɔlen filɛ ka baabu min k'u sɛlɛ ta Abu Safinɛ Jara k'olu bɛ dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye sema jateminɛ k'a lajɛ siga t'a la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi sema na a jɛɲɔgɔn tɔw u jɔrɔlen don fo k'a fɔ ko u jɔrɔlen don kabini donni mun na anw y'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi k'u ka sɔrɔsiw ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kabini donni mun na anw ye an ka marabaaw olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye accord d'Alger n'a bɛ Bamaci sɛbɛn in kofɔ ko hakili jagabɔ bɛna k'a kan kosɛbɛ a baaraw n'a bɛna kɛ n'a baaraw tɛna kɛ Abu Safinɛ Jara nin kɔrɔfɔ in fɔ don ni bi cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sema maaw a n'a jɛɲɔgɔn ACI
fo ka taa fara mun ye MA kan a b'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don u sɛbɛkɔrɔ ɲininen don parce que b'a ka fɔ la an kɔni bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la maa ninnu n'a bɛ sema maaw kofɔ nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Bilal ak Sherifu da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko olu labɛnnen don mun ye sigikafɔ kama sigikafɔ n'o ma a ɲɛ wa k'olu labɛnnen don mun ye kɛlɛ fɛnɛ kama a tigɛ kojugu fara a nɔgɔya kan Abu Safinɛ Jara k'olu labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen kama parce que b'a ka fɔ la a ko nin ye kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ mun ne a kan ka maanifin k'i jɔrɔ nin ye kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ mun na marabaaw kan k'u hakili k'u sɛbɛkɔrɔ jagabɔ nin kɔrɔfɔ in kan ko ɲininkali tɔ min ko a bɛ sigi mun ye bamaci kɔrɔ ninnu ye Abu Safinɛ Jara u bɛ fɛ ka marifa ta kura ye wa mun ye bamaci kɔrɔ ninnu ye u bɛ fɛ ka muruti k'o fari k'o bolo da wa k'an kɔni bɛ don min na comme bi an ka gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ ka bamaci sɛbɛn mun fɔ ne ta n'o bɛ accord d'Alger kofɔ bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ ka fɔ ta n'o ye accord d'Alger anw marabaaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin accord d'Alger an mɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a kalan kura ye hakili jagabɔ o kɔnɔ la walasa mun ye faamuya ko o bɛ se ka sɔrɔ a la a ko ni dun ye bamaci kɔrɔ ninnu u jateminɛ k'a lajɛ a b'u jɛkulu dɔw b'u la olu hali bi Azawadi ko kuma a b'olu da kɔnɔ dɛ olu kɔni tɛ fɛ ka Azawadi ko kuma in u tɛ fɛ k'a bila pewu Abu Safinɛ Jara fatigiba kɔni ka fɔ la wulikajɔ ka kɛ joona mun ye ni bamaci kɔrɔ ninnu mun ye wɔrɔfɔ mun fili u da kɔnɔ Abu Dan bɛ se ka siri a la cogo min na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye sɔdɛbɛma ko ale kɔnɔ mun ye maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Laya Jara Abu Ibunya o b'a la bidi kɛra ka fɔ n bɛ tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔri ni o ye coton ye coton m'o dɔn dɛ i b'o dɔn dɛ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ coton na k'a dɔn k'a fɔ jamu tɛ ne ale ka sɛbɛnnew a Mali k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɛ bɛ ka jɔyɔrɔ belebele ta nin ko in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔri ko la dɛ kɔri n'i ye farafinna ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali premier producteur coton awɔ Mali an kɛra o ye awɔ ba Maliba parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye jamu tɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko lamɛrikaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛ ko ma ni o bɛ wele ko IS2A k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni u y'u ka rapport laban bɛ tali kɛ san 2021 na o rapport laban min ni k'a dɔn k'a fɔ ni o baaraw kɛra yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali la ba Maliba k'a dɔn k'a fɔ ko ba Maliba kɔni kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ko ba Maliba a y'o ta koyi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ coton ale sɛnɛni ko la sɛnɛni ko ko tɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye Mali bilara k'a dɔn k'a fɔ Benin ɲɛ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire la Alassane Ouattara ale ka jamana ko tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an y'a o dan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso la wa k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lamɛrikaw olu ka nin jɛrɛ jɛkulu in na jɛkulu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛ ko yɛrɛ ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ farafinna ale tilebinfɛ bolo la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka kɛ ni Mali ale ka rapport ye ka kɛ ni Mali ka production ye n'o bɛ tali kɛ Malidenw olu bɛ coton k'a sɛnɛ ka se hakɛ min ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ye jamana nin kofɔta minnu filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ ko san tɛmɛnen na u kun bɛ an ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an lara u bɛɛ lajɛlen ɲɛ parce que b'a ka fɔla ni o ye jamu tɛnɛ jamu tɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni san 2019 2020 bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ campagne coton na coton ni o ye kɔri a sɛnɛni ko ye san 2019 ka se 2020 ma k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Tchani kɔni donna a ra k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɔri a sɛnɛni ma k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen murutira k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ san 2019 san 2020 min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ engrais feerela tɛ la bɛɛ lajɛlen kɛra problème ye min ni k'a dɔn k'a fɔ kɔri sɛnɛlaw nana fujeni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔri ale yɛrɛ sɔngɔ k'a jasi anw ka jamana marabaaw fɛ o kɛra sababu k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u ka baara ɲɛsinnen bɛ coton sɛnɛ ma u ka baara ɲɛsinnen bɛ kɔri sɛnɛ ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u murutira parce que b'a ka fɔla san 2019 2020 na ale kɔni ko an ye an ka jɔyɔrɔ an ye a bila ka kɛ ni san 2021 ye 2020 2021 Mali tilara ka segin a jɔyɔrɔ la k'a fɔ bi na i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi jɔyɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fɔlɔ ko an kɛn bɛ k'o ta dɛ a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔri a bali miliyɔn 1 ani kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko anw bi o de sɛnɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kɔri yɛrɛ a bɛ sɛnɛ kɛnɛ min kan k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi Mali coton a bɛ sɛnɛ kɛnɛ min kan a kɛnɛ a ka bon ka tɛmɛ Benin ta kan Benin k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔri a bali la bali 600 i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ da o ma san kɔnɔ
min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire la Côte d'Ivoire k'a dɔn k'a fɔ bali 440 olu tɛ caman kɛ olu bɛ dan o ma wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛn min bɛ tali kɛ Burkina bali 500 ani dɔɔni wa o yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni san 2020 2022 min bɛ tali kɛ anw ka jamana in na ko récolte min ni o baaraw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bali 500,000 k'a dɔn k'a fɔ ani 86 ani 6 500,000 ani 86 ani 6 k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw ko an na o sɔrɔ koto na o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to anw ka jamana an bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ i n'a fɔ kɔɔri ko ale bunakun kan parce que filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ jamu tɛ ni ale ka sɛbɛn don kɔɔri kɔni Abu Safina Jara an bɛ masa Ala tanu k'a barika da mun ye kɔɔri ye a bɛ ɲɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ ni a sɛnɛkɛlaw n'u dɛmɛna kɔɔri ka a bɛ ɲɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ nka wulikajɔw fana ka sigi sen kan an marabaw fɛ kɔɔri ninnu bɛɛ lajɛlen kana bɔ ka taa feere mun ye jamana kɔ kan u ka mun ye usine dagabanaw jɔ jamana in kɔnɔ kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ cogo min na o tɛ mun ye a bɔra Fuseni bolo a ma taa Cilasina bolo wa filaninw ba nana dɔnkili Abu Safina Jara sirada taama an b'a dabɔ mun ye fatiri mun ni b'a ta o de sɔrɔ de Bamako wula Laya Jara a kumara a ko mun ye jamana faba ye n'o ye colonel Asimi Koyita Abu Safina Jara mun ye colonel Asimi Koyita a ye tabali ni ka a gosi koyi a ye tabali ni ka a sɛbɛkɔrɔ gosi a ɲɛsin ministres ma a ko mun ye ministres ka absence mun ye conseil des ministres bila bilen Abu Safina Jara ko nin y'a dan ye pewu tabarikala mais il faut ça un ministre fana ka conseil des ministres a raté e tɛ mission na jamana ko kan ko a banna pewu ka to Bamako ya ka conseil des ministres k'o majɛ ah non c'est pas comme ça ni yɛrɛ ne kɛ Asimi i b'a jɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 nan a raté a banna alors ni y'o de daminɛlen sɛbɛn sɔrɔ ɲɛ yan ni y'o de daminɛlen kosɛbɛ limogé maa caman bɛ yen kosɛbɛ comment Laya Jara ko a ko mun ye yɛrɛ bila ye mun ye fo ka taa fara mun ye ka mago tɛ ko la Abu Safina Jara ko nin y'o bantɔ y'an ka jamana in kɔnɔ ten pewu o sabu kɛ mun ye jamana faama ye n'o de Asimi Koyita ye kibaruya kɔni sɔrɔla a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre lajɛ mun n'a bɛ kɛ araba o araba n'an k'a ma ko conseil des ministres i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre dɔw tɛ taa nin conseil des ministres kɛnɛ kan Abu Safina Jara maa t'a dɔn u bɛ taa ci mun na u ka ci ninnu bugunatigɛ ko o dilen tɛ wa ko jɛntigɛ n'a ye bilen ko jɛntigɛ n'a sini jamana faama a ko mun ye premier ministre ye n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ a ka ci kan k'a lase a ka cɛdenw ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye lasigi mun o bɛ kɛ n'a bɛ conseil des ministres n'a bɛ o ko fɔ o mun bɛ kɛ a ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko mun ye ministre dɔw bɛ yen Abu Safina Jara waati dɔw la i bɛ na ye k'a fɔ k'u ti ye mun ye lasigi in kɛnɛ o kan k'a sɔrɔ mun ye dalilu t'u bolo fɛn a ma yira k'a fɔ u taalen ninnu nin ci in na mun ye jamana kunkanko ci la o yiralen tɛ k'a fɔ mun ye jamana faama ye n'o ye Asimi Koyita ye a ko bi tɛmɛnen kɔfɛ Abu Safina Jara ko o ka kɛ a dan ye ko a ti jɛ bi a ti ɲɛ sini a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye nin conseil des ministres laadala ko la mun ye araba o araba Abu Safina Jara a kɛnɛ ko a bɛ sigi waati dɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya dɔw donna jamana kɔnɔ walima ni ko dɔ nana bali ka wuli dɔ kɔni ko o nana ministre bɛ wele o yɔrɔnin bɛɛ ni ka lajɛ kɔni ni ko o baara boloda ka ɲɛsin o baabu ko o ma nka fatigiba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na komi bi jamana faama a ye tabali kɔni k'a gosi k'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre ye ministre minnu bɛ Abu Safina Jara malidenw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni ministre dɔw bɛ o kuma na u bɛ business de kama wa u bɛ baara jumɛn de la ko malidenw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o la nka mun ye jamana faama ye n'o ye Asimi Koyita ye ale kɔni ye kangarida kɛ ka ɲɛsin ministre in bɛɛ lajɛlen o ma ministre o ministre ni conseil des ministres n'a a fɔra e kɔ daluya t'e bolo k'a fɔ e taara jamana ka ci la walima Abu du yɛrɛ kungo gɛlɛngɛlɛnba dɔ ka kɛ ye a b'u fɔ dalu de ka sɔrɔ i bolo i bɛ dalu mun wa maa ni dalu fo dalu de ka sɔrɔ i bolo ne dalu t'i bolo Abu Safina Jara fu Malika un ministre Koutrouka conseil des ministres a raté un conseil des ministres qui se tient dans le tout chaque mercredi on a banné kabini Mali kɛra indépendance taara fɔ bi awɔ ni lajɛre min kɛ a banna e ka i absenté o tɛ i ye ministre sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ e k'a banna sa alors i bolo da dusu la a kan ka dabila de a banna o ka ɲi n'a ma a ka dabila ni ministre ko bɛ yen mɔgɔw caman bɛ yen jɔn alors jɔn cogo di e kɔni tɛ tɛ sabali wa awɔ ministre de l'éducation nationale monsieur Abu Safina Jara ye kungo ka bon dɛ non a lakɔlimɛtiriw de ye fereke fana ko taa foyi la ni o tɛ aw fana de ye fereke o ka fereke tugun k'a b'a nana dira dɔw ma a bɛ taa lakɔlimɛtiriw ya jɔn de y'a fereke n'aw de y'a ɲami ye sabali sa o ministre so ye aw de y'a ɲami ye koyi ɔhɔ lakɔlimɛtiriw aw de y'a ɲami a bɔ an ka taa
abana Agata. Ayiwa bete kero ka fɔ n'i y'ale bila l'indicateur min segi ka don a kɔnɔ l'indicateur a ka bi bɔli ka kɛ ni o ye a ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye OD ale ka sɛbɛnniw an ka taa Kati Malibugu walima an ka taa Kati ale mairie la Kati mairie k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu dɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o bɛ wele mouvement Kati ko a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ko k'a dɔn min bɛ tali kɛ Kati a mairie gestion na mauvaise gouvernance Maratogojugu à la mairie de Kati Kati mairie Maratogojugu be Ishelangata parce que bɛ ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye OD o de ko di OD a y'a jira k'a fɔ ko